Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An y'o de fɔ aw ɲɛna sanga ani wagati aw ka media mandi do n'o ye Zikiri Plus ye. Wagati bɛɛ anw b'an sɛnsɛn ni ka wuli ka belebeleba dɔw sɛgɛrɛ. Alhamdulillahi bi an y'an ka belebeleba dɔ sɔrɔ an bolokɔrɔ n'u b'a fɔ a ma ko Sheikh Firdawsi Mohamed. Alhamdulillahi ale fana ye belebeleba dɔ ye, dolo karamɔgɔba do. An y'a ka dolo karamɔgɔya in mɛn ka tila tuguni k'a ye siro dɔw fana b'a bolo. Siro in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ. Ani garijɛgɛ baara dɔw b'a bolo ko zawagati. Alhamdulillahi bi thème bɛna kɛ o 3 de kan. An bɛna karamɔgɔ yɛrɛ ɲininka a tɔgɔ n'a jamu na, a bɛna kuma ye a sigilen do yɔrɔ min na, a bɛna o fana ɲɛfɔ aw ɲɛna ni Ala ka jɛn ye. Karamɔgɔ salamu alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh. Alhamdulillah. Mashallah. Kɔri baasi t'i la? Ala tana la ka denbaya dun? Alhamdulillah. Mashallah. Tɔgɔ duman ka bɔ yɔrɔ jumɛn i bɛ o fɔ an ɲɛna? Alhamdulillah. Ya Rabbi Ala kan sababu Ala ka labuya na baraka ma. Soli ala Muhammadin. Inshallah. Ne tɔgɔ Firdaus Mohamed Makalu. Ni Ala ka dɛmɛ inshallah. A kuma bɛɛ bɛ dɔn ni tɔgɔ min ye, o de ye Firdawsi ye. Firdawsi. Ni Ala ka dɛmɛ inshallah. O ye belebeleba ye dɛ. Ni Ala ka dɛmɛ inshallah. Donc tabarikala. Ayiwa an y'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna. Ni Ala ka dɛmɛ. Barisa u m'a dɔn i yɛrɛ tɛ mɔgɔ dogolen ye tuguni. Ni Ala ka dɛmɛ. A ka ca la dogolenw caman b'i dɔn. Siga t'a la. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. Maa caman b'i dɔn. Donc o de kama an y'an sɛnsɛn ka na bi. Ni Ala ka dɛmɛ. N bɛna essayer k'i baro. Waati ni waati kɔnɔ. Ni Ala ka dɛmɛ. I ka to ka bɔ ka fɛn fɔ maliyɛnw ɲɛna. Siga t'a la. Fɛn min bɛ yen nɔ n'a nafa ka bon kosɛbɛ. Ni Ala ka dɛmɛ. Donc an bɛ fɛ k'i ɲininka yalima dolo. K'i bɛ dolo dɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Ni Ala ka dɛmɛ. Ko barisa ko hadamaden yɛrɛ ka fɛn bɛɛ ye dolo de ye. Siga t'a la. An bɛ fɛ k'i da don dolo in kɔnɔ. I ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna. Maliyɛnw ka se k'a faamu ani diɲɛ kɔnɔ maliyɛnw bɛ fan o fan. Ni Ala ka dɛmɛ. O ka se ka fɛn dɔ faamu a la. Siga t'a la. Alhamdulillah. Ya Rabbi Ala kan sababu. Amina ya Rabbi. Ala ka labuya na baraka ma. Amina Rabbi. Soli ala Muhammadin. Wa salim. Ni ye ɲininka dolo la, inshallah ni Ala sɔnna an bɛ min don a kan an b'o lase an balimaw ma. Bari ka da ka dolo yɛrɛ babu a n'a tariku n'i ko k'i bɛ don a kɔnɔ k'a walawala pour que lamɛnbaaw bɛ se k'a faamuya waati ka dɔgɔ an na. Nka i bɛ se ka fɛn fɔ hadamadenw ɲɛna mun bɛ yen ni o ye Ala kumabaw ye o bɛ se k'o ta yɔrɔ ani nafa o bɛ se k'o tɔmɔ a kɔnɔ cogo min na. Kosɛbɛ. Ni Ala ka dɛmɛ inshallah. Alhamdulillah. O de hukumu kɔnɔna la n'i ko dolo maa caman bɛ kuma dolo kan mais maa caman tɛ dolo dɔn. Bari dolo yɛrɛ filɛ nin hadamaden ka sipasima yɛrɛ de sigilen bɛ dolo kan. I y'a faamu? Hadamaden ka sipasima o de sigilen bɛ dolo kan. Misaliya la pour que ka se k'a faamu an filɛ so min kɔnɔ tan so in jɔlen bɛ sipasima dɔ de kan. Tant que ni sipasima in ma ɲɛ so in an t'an jigi da kan kosɛbɛ dɛ. Mais ni sipasima in sabatira so in an bɛ se k'an jigi da a kan k'a fɔ k'a bɛ se ka waati kɛ ni an ye. Bon o bɛ cogo min na Ala fɛnɛ ma hadamaden dan ten k'i labila ten. Hadamaden ka ko dɔ fɛnɛ sigilen bɛ ko dɔ de kan. No olu ba sigira k'o ɲɛnamaya i b'a ye ka ɲɛnamaya kɔnɔ i b'a fɔ alhamdulillah tare tare. Allahu akbar. Est-ce que bɛ ka faamu? Bon o hukumu kɔnɔna la ni Ala ka dɛmɛ inshallah e m'a ye a bɛ fɔ ko dɔw ko u dolo dɔnna k'a kɔn u yɛrɛ nali ɲɛ. Awɔ n y'o mɛn. Voilà karisa tɔgɔtigiba ye jamatigi don dawulatigi don nafolotigi don ko ni kuma fɔra san'a ka na mais a fɔra cogo di ka taa sɔrɔ ale yɛrɛ ma bange fɔlɔ mais a donna cogo di o kuma dolo bɛ kɔn hadamaden yɛrɛ ɲɛ hadamaden ka image i ka dawula i ka fanga ani ka ɲɛnamaya ko o bɛɛ lajɛlen de tracelen don ka bila dolo kan k'a kɔn e yɛrɛ fɛnɛ ɲɛ. Allahu akbar. Est-ce que bɛ ka faamu? O de hukumu kɔnɔna la o dolo min filɛ nin dolo in fɛnɛ tilalen don ka kɛ doloba belebele 7 ye. O doloba belebele 7 in o de bɛ tɔgɔma dɔgɔkun tile 7 kɔnɔna la. Doloba 7 o fana bɛ tɔgɔma ka bɛn dɔgɔkun tile 7 ma. Tile 7 de kɔnɔna la. Cogo di tan? Très bien n'Ala ka dɛmɛ inshallah. A kuma n'i ye o jate minɛ a kuma don fɔlɔ fɔlɔ an silamɛw fɛ yen o de ye dimanche ye. O kuma o dimanche doloba mun mɔra a bɛ fɔ o de ma ko shamsu. Shamsu. Voilà. A kuma kana lundi fɛnɛ dolo la o ye kamaru ye. O mana bɔ yen i bɛna mardi dolo la o ye mariki ye. I bɛna mercredi dolo la o ye aturadu ye. I bɛna jeudi dolo la o ye mushtara ye. I bɛna juma dolo la o ye zaharatu ye. A kuma kana laban ni sibiri ye n'u ka mɔgɔ samedi o ye zuhali. Allahu akbar. Est-ce que bɛ ka faamu? Bon hadamaden mana kɛ cogo o cogo i bangena ka bɛn ni don dɔ ma o. Nin ye tiɲɛ dɔ ye. A kuma an m'a mɛn k'a fɔ ko dɔgɔkun ye tile 8 ye dɛ. Tile 7 de don. Tile 7 don. O tile 7 min filɛ nin hadamaden bɛ bange ka bɛn ni kɔnɔna de ma. Nin ye tiɲɛ ye. Bon o kɔnɔna la a ka ca Ala subahanahu wa taala fɛ don dɔw b'a la olu ye alihamudulila don dɔw b'a la fɛnɛ k'a fɔ masiba fɛnɛ bɛ tɛmɛ o kɔnɔna la fɛnɛ.
bon o de kama armaden ni bangina ka bɛn ka sɔrɔ dolo min bɛ ka marali kɛ o dolo in ka tabiya n'o ka mankutu n'o ka daraja o de bɛ tɛmɛ i kan Allahu akbar o de kama i bɛ n'a ye tuma caman a bɛ fɔ ko dimasidenw ko dawula b'u la fanga b'u la o kɔrɔtalen don n'u donna ko min na ko bɛ ɲɛtaga sɔrɔ o ye tiɲɛ mais i b'a sɔrɔ dimasiden dɔ fana bɛ yen ale b'a lajɛ nin tabiya si t'ale la mais pourtant fana bangera ka bɛn dimasi ma kuma fo karamɔgɔ ka nin walawala in sa voilà bon o de hukumu kɔnɔna la mɔgɔ caman kelen ka dolo ta dɔw tile 7 in dɔrɔn de kan tiɲɛ don dolo in bɛ bolo kɔnɔ mais dolo in kelen kelen fana bɛ tila ka boli tile kelen fana kɔnɔ a tɔgɔ di tan o kuma n'i y'a jateminɛ dimasi o ye don fɔlɔ ye o dolo min b'o mara o kuma a bɛ fɔ o de ma ko shamsu bon mais lundi dolo bɛ se ka na dimasi kɔnɔ awɔ mardi dolo o bɛna dimasi kɔnɔ mercredi dolo o bɛna dimasi kɔnɔ jeudi dolo o bɛna dimasi kɔnɔ o kuma juma dolo bɛna dimasi kɔnɔ samedi dolo bɛna dimasi kɔnɔ doloba 7 bɛ sɔrɔ dɔgɔ tile kelen fana kɔnɔ awɔ bon o de kama i bɛna sɔrɔ dimasidenw a bɛɛ ye dimasidenw ye mais i b'a sɔrɔ dimasidenw ka tabiya tɛ kelen ye bari dɔ bɛ se ka bange ka bɛn dimasi ma mais i b'a sɔrɔ dolo min bɛ yen ale ka dimasi dolo ani dolo min jɛra ka fara ɲɔgɔn ka baara kɛ i bɛ taa sɔrɔ o ye mercredi dolo ye o kuma ale ka dolo tabiya dimasi kɔnɔ o ni dimasiden yɛrɛ min bɛnna dimasi dolo zati ma u ka tabiyaw tɛ kelen ye karamɔgɔ est-ce que bɛ ka faamu bon o kun kɔnɔna la dolo bɛ boli nin boli cogo in de kɔnɔna la tuma dɔ la i bɛ na n'a fɔ ko mardi tarata den bɛɛ ko k'u bɛ nafolo sɔrɔ nafolo jiginna a bɛ tarata ma o yɛrɛ de fana maliki yaw mi dini ye o ye nafolo jigi don ye a bɛ fɔ ko olu kɛ man di ka kɛ nafolo la u ma don ko min na k'u bɛ ɲɛ sɔrɔ mais mardi den dɔ bɛ yen i b'a sɔrɔ ni fantanya tɛ fila kelen b'a kan nin ye tiɲɛ dɔ ye ale yɛrɛ b'a fɔ ko dolodonna bɛ ka kuma min fɔ ko nkalon don bari ale yɛrɛ fana bangera mardi mais e ka mardi don a bɛnna lahalaya jumɛn ma dolo jumɛn bɛ k'a tɛmɛ a t'o dɔn bon fo o de ka régler ko bila point kan o kuma mankutu min fɔra mardi den na e bɛ se k'o mankutu sɔrɔ Allahu akbar n'ala ka dɛmɛ si la est-ce que bɛ k'a faamu bon o hukumu kɔnɔna la fana n'ala ka dɛmɛ si la i bɛ taa sɔrɔ fana o mardi kelen in fana kɔnɔna la maa min bɛ yen ni a bangena ka bɛn o ma i b'a sɔrɔ olu dɔw bɛ yen u ka ko bɛɛ ɲɛliw bolo i b'a sɔrɔ olu ka mardi tabiya bɛɛ lajɛlen n'u bɛnna don ɲuman ma u bɛnna hɛrɛ tɛmɛsira ɲuman ma i b'a sɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi nin de y'a différence ye nin y'a différence ye tuma dɔ la i b'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ mago tɛ ala delila yɛrɛ parce que ko sipasema ɲɛna ka ban mais ne ta ma ɲɛ ne y'i sigi e ni karisa ye kelen ye i bɛ mɛn dugu ma dɛ o kuma wuli k'i ka ko ɲɛɲini a kan ka sabati cogo min na n'i ye baara kɛ ni o ye i ka ko bɛ ɲɛ sɔrɔ siga tɛ nin na mɛnɛ est-ce que bɛ k'a faamu o kuma a bɛna fɔ hadamaden n'i ka ko ɲagaminen don ko ɲagasalen don e dun bɛ fɛ ka don k'i ka ko ɲɛnabɔ ni sira ma jɛya e ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo ayi solution t'o la a tɛ se ka ɲɛnabɔ bon o de hukumu kɔnɔna la ala deli tɛ ɲɛ n bolo ala tɔgɔ tɛ ɲɛ n bolo n ye nafolo baara kɛ ka dɛsɛ n ye garisɛgɛ ala wɛrɛ kɛ ka dɛsɛ n donna ko la foyi ma ɲɛ n bolo n balimakɛ jija k'i ka sipasema sigi nin ye tiɲɛ o de ye dolo ye o de dolo ye Allahu akbar n'o sipasema sigira n'i magara fɛn min na ko in bɛ ɲɛ a misaliya pour que k'a faamu a bɛna fɔ planète dugukolo b'i bolo n'o de ye foro ye o kuma o foro in i bɛ taa sɔrɔ yiri b'a kan bin b'a kan gunguru b'a kan mais n'e bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ foro in na e bɛ taa sɛnɛ kala ten yan abada n'i ye sɛnɛ kala ten a tɛ falen dɛ a bɛ kɛ ten ye voilà hali n'a falenna i b'a sɔrɔ dɔw bɛ kɛ zani kelen i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔw ma ɲɛ a tɛ k'i sago ye nin ye tiɲɛ ye bon o de hukumu kɔnɔna la pour que foro in ka kɛ e sago ye f'e k'a labourer de ka binw b'a kan ka yiri kunkuru tigɛ ka b'a kan o kɔfɛ n'i ye dannifɛn ɲuman da k'i janto a la a bɛ falen ka ɲɛ a bɛ bila point na nin ye tiɲɛ ye voilà bon sani ka taa fɔ i bɛ t'i kɛ garijɛgɛ baara ni fɛnw kan i bɛ k'a kɛ ko tɛ ka ɲɛ i b'a sɔrɔ sipasima ma ɲɛ sipasima in dilan fɔlɔ o ye tiɲɛ mɛnɛ bari n'i ye foro labourer ka ɲɛ n'i ye ɲɔ turu ka tila k'i janto a la a bɛ ɲɛ o awɔ ni tiɲɛ mɛnɛ voilà bon o hukumu kɔnɔna la fɛnɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ o dolo fɛnɛ ka ɲi o y'u dolo labɛn ka ɲɛ mais u bɛ tila ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ dolo bɛ tila ka nɔgɔ tuguni u b'a fɔ ka taa sɔrɔ ne ye dolo labɛn waati tun bɛ ka ɲɛ mais a tila ka tiɲɛ mais est ce que ni e ye foro sɛnɛ ɲinan k'a labourer san wɛrɛ o b'a yɛrɛ k'i taa sɛnɛ k'a labourer tiɲɛ na o ma nɔgɔn i b'a sɛnɛ k'a labourer tuguni pour que ka falen fɛn ɲuman d'a kan dɛ walasa a bɛ se ka ɲɛ i bolo cogo min na bon o de hukumu kɔnɔna nin fɛnɛ kelen ka mɔgɔw fɛnɛ sɛgɛn bolokɔni den kelen tɛ bɛlɛ ta n'i ye jija ka caman fara ɲɔgɔn kan a bɛ fanga sɔrɔ o de la bon hadamadenw kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ hadamaden tɛ ɲinɛ fɛn ye dɛ o kuma a tant que dugu bɛ ka jɛ a tant que ko kuraw bɛ yen o kuma i janto i yɛrɛ de ka ko sabati bon o de hukumu kɔnɔna la o dolo min fɛnɛ filɛ nin i bɛ taa sɔrɔ
o kelen fɛnɛ kɔnɔ ni o de ye tile kelen kɔnɔ dolo den wolonwula bɛɛ bɛ se ka na tile kelen kɔnɔ misaliya la sisan ni e mago bɛ mardi dolo la i bɛ se k'a sɔrɔ dimanche kɔnɔ ka taa sɔrɔ hali mardi don yɛrɛ fɛnɛ ma se voilà est-ce que bɛ k'a faamu cogo di tan voilà ni Ala ka dɛmɛ si a la parce que i bɛ taa sɔrɔ heure de 24 heures ya heure 20 ani 4 o heure 20 ni 4 heure kelen o kelen dolo kelen bɛ tɛmɛ est-ce que bɛ k'a faamu Ala ka dɛmɛ ami ami voilà bon o dolo min bɛ tɛmɛ o dolo in i bɛ taa sɔrɔ e bangena ka bɛn dimanche ma mais i bɛ taa sɔrɔ dimanche 1 heure dolo jumɛn tɛmɛna o fana bɛ dimanche 2 heures o fana dolo dɔ fana de tɛmɛna o awɔ voilà adamaden bonyana cogo cogo i ko dɔn cogo cogo i ni mɔgɔ dɔ de bɛ jɛ ɲɔgɔn ka baara kɛ o bon o de kuma na i ka dolo fangaba o de ye dimanche ye mais baaraɲɔgɔn dɔw b'a la ni k'a sɔrɔ ni mardi dolo tɛmɛna ou bien mercredi dolo tɛmɛna olu fana y'a dɛmɛbaga de ka se k'i ka ko ɲɛnama ɲɛ i bolo ni Ala ka dɛmɛ a dolo karamɔgɔ a ne tɛ an tɛ nin dɔn kodi Allahu akbar o kuma Ala ka dɛmɛ o don amina rabi Ala ka dɛmɛ an tɛ bɛrɛ dɔn nka an bɛ fitinin min dɔ la an b'a la ka kuma n'o de ne belebeleba ye bon n'i ye o jateminɛ fɛnɛ o heure kelen fɛnɛ kɔnɔna la dolo den 3 bɛ se ka tɛmɛ o fɛnɛ kɔnɔ i ma deli ka nin mɛn fɔlɔ dɛ ayi abada a ma nin mɛn fɔlɔ o heure kelen kɔnɔna la dolo den 3 o bɛ se ka tɛmɛ o heure kelen fɛnɛ kɔnɔna la o fana bɛ kɛ cogo di très bien n'Ala ka dɛmɛ si a la toujours an bɛ exemple ta kelen de kan pour que mɔgɔ b'a faamu n'o tɛ a bɛ don bɛɛ la ten an bɛ exemple ta dimanche kelen kan toujours n'an ko dimanche dolo min bɛ ka dimanche mara o ye samsu ye n'o ye tile i bɛ ka faamu bon o dimanche kɔnɔ i b'a sɔrɔ heure fana bɛ yen 1 heure bɛ yen 2 heures bɛ yen 3 heures bɛ yen i b'a sɔrɔ 2 heures dolo min bɛ ka tɛmɛ o kɔnɔna la o ni samsu tɛ kelen ye mais a bɛ ka baara kɛ samsu don kɔnɔ o ye 2 heures ye bon o 2 heures kelen min fana filɛ nin o kɔnɔna la i b'a sɔrɔ dolo sigiyɔrɔma 3 fana bɛ se ka tɛmɛ o kɔnɔ a dɔ la i bɛ se ka lundi dolo sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ se ka mardi dolo sɔrɔ o kɔnɔ i bɛ se ka mercredi dolo sɔrɔ o kɔnɔ o heure kelen kɔnɔ Allahu akbar voilà bon o fana bɛ tali kɛ jumɛn la o de ye militi ye firdausi n'Ala ka dɛmɛ Allahu akbar est-ce que bɛ ka faamu bon o de kama i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen o kɛlen ka dolo nasiw ko o kɛlen ka dolo yiriw ko mais i b'a sɔrɔ u b'a fɔ ko olu ma nɔ ye u ka dolo nasi n'u ka yiriw la mais bakuruba in de bɛ bɛɛ bolo bɛɛ bɛ bakuruba in de dɔn ka daminɛ dimanche la ka taa bila samedi la o de bɛ yen mais o kuma heure minnu b'a kɔnɔna la olu ta kan ka fɛsɛfɛsɛ cogo di militi minnu b'a kɔnɔna la olu ta kan ka fɛsɛfɛsɛ cogo di o kuma n'i ma ninnu fɛsɛfɛsɛ k'u ala tɔgɔ n'u jiriw n'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan e ka sɔrɔ k'a ko tuma dɔ la n'i ye a ko i b'a sɔrɔ e ka man di ka jaabi ba ye a la parce que ka da kun jumɛn kan minnu ta bɛ yen ni ɲagami ba t'olu ta la n'u ye nasi direct ba in ko o bɛ nɔ ye mais i b'a sɔrɔ minnu ta bɛ n'a dɔgɔninw ɲagaminen don i n'a fɔ ka taa se militi ni heure ninnu ma ni olu fana kɛnfɛnw fana bɛɛ fara a kan a tigi b'a ko a kɛ man di ka jaabi sɔrɔ a tɛ nɔya la a tɛ nɔya la bon o kuma o sɛgɛra f'i k'o dafalen de sɔrɔ ka se k'o labaara n'i y'o kɛ a tigi b'a fɔ tiɲɛ na n ye dolo ko wa ma nimisa n ka wari bɔli la wa n ye nafa y'a la fana siga tɛ nin na sipasima bɛ ɲɛ a tigi yɛrɛ b'a dɔn ko tiɲɛ na magara fɛn dɔ la a kuma Ala kɛlen don ka da dɔ yɛlɛ ɲɛ fana ni Ala ka dɛmɛ si a la alhamdulillah i bɛ ka faamu maliyɛn aw yɛrɛ ye nin mɛn fɛn min y'an ka belebeleba ye n'o ye firdausi ye a bɛ ka min fɔ dolo kan alhamdulillah an kɔni t'a dɔn nka a bɛ ka fɛn min fɔ bɛɛ b'a dɔn nin ye tiɲɛ bari sabu so yɛrɛ ye sopaseman de ye mais firdausi n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ tɛnku i la yalima dolo bɛ tiɲɛ cogo di wala dolo yɛrɛ bɛ ko cogo di fana n bɛ fɛ i ka dɔɔnin fɔ o kan wala ni Ala ka jɛn ye ni Ala ka dɛmɛ i ka ɲininkali ɲɛna n'Ala ka dɛmɛ a bɛ lamɛnbaaw caman bɔ fili la i y'a faamu o kuma dolo bɛ tiɲɛ cogo di a dɔ la hadamaden i b'a sɔrɔ i bangena koyi i natɔla i ka dolo sipasima bɛɛ lajɛlen ka ɲi mais juguya bɛ se ka hadamaden ka dolo tiɲɛ o ye jumɛn dɔ bɛ se ka dabali jugu k'i kama dɔ bɛ se ka baara jugu k'i la dɔ bɛ se k'i siri bari ni i sirila a tɛna fɔ k'a bɛna maga e yɛrɛ la o e ka hɛrɛ bɛ bɔ sira min fɛ o de bɛ datugu e dun ka dolo image de fixelen bɛ e kan o de kan ka ko sabati e ka bɔ Ala yɔrɔ Ala kelen ka min ka communication bila e kan bon ni o nɔgɔra dɔrɔn i b'a sɔrɔ e kan ka hɛrɛ minnu sɔrɔ olu fana sira bɛ girin layidu bɛ ta a tɛ dafa promesse bɛ ta a tɛ dafa i bɛ don ko o ko la i b'a sɔrɔ n'i ma kumasulu sɔrɔ ko la o ko in tɛ ɲɛ i b'a sɔrɔ ni ko min daminɛ fɛnɛ a tɛ laban fɛnɛ nin bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la wa hadamaden yɛrɛ fɛnɛ ka kɛwale jugu fɛnɛ bɛ se k'i yɛrɛ fɛnɛ siri k'i ka dolo fɛnɛ nɔgɔ
i y'a faamu i n'a fɔ hadamaden wɔɔrɔ fana bɛ se ka bila mɔgɔ la i n'a fɔ naturellement fana bɛ yen fana i b'a sɔrɔ i bangena ka bɛn dolo tɛmɛsira hɛrɛ min ma i b'a sɔrɔ o bɛnnen don ni balawu dɔ tɛmɛsira walima kɔlɔlɔ dɔ tɛmɛsira ye o dɔ fana mankutu bɛ se ka yɛlɛ i kan ka taa sɔrɔ mɔgɔ nɔ tɛ foyi nɔ tɛ mais o ye latigɛ ka bɔ Ala yɔrɔ mais n'o latigɛ kɛra ka bɔ Ala yɔrɔ solution fana b'a la ni Ala deli Ala fana b'a wuli ka bɔ yen masakɛ de y'a bila yen n'o tɛ bana o bɛ bɛɛ sɔrɔ Ala de ye bana bila ɲɛnamaya kɔnɔ nka n'i ye a fura ɲini Ala bɛ bana in wuli ka bin. Nin ye tiɲɛ dɔ ye. O tuma n'i ma nin yɔrɔ in fɔ ka da kan dɔw bɛna fɔ ko Ala kɛra wuli yɛrɛ ma jugu ye Ala ma k'i ma jugu ye dɛ Ala ka danni kɛ cogoya ɲɛnamaya kɔnɔ o bɛ Ala yɛrɛ de bolo a tila ka solution fana k'a la n'i y'a solution kɛ fana i b'a ɲɛ sɔrɔ alhamdulilayi i y'a faamu o de hukumu kɔnɔna la filanan ye jumɛn i ko dolo bɛ ko cogo di wala a bɛ ko cogo min na o labɛnw de baara kɛlen don k'a ban pewu o bɛɛ lajɛlen bɛ yen ka daminɛ Ala tɔgɔ min bɛ a la parce que dolo kelen o kelen bɛ yen i b'a sɔrɔ suran dɔ bɛ a la o suran kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ aya dɔ fana bɛ a la aya kelen o kelen i bɛ taa sɔrɔ Ala tɔgɔ dɔ fana na a bɛ tɔgɔma k'a fara gindo wɔɔrɔw kan i y'a faamu ka tila k'a fara a don yiri fana kan k'o gindo k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ o baaraw bɛɛ kɛlen don k'a ban pewu ni mɔgɔ min ye contact kɛ dɔrɔn i ka dolo jiri n'a nasi i b'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o tuma sarakati min b'a la n'i bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna fana o fana bɛɛ lajɛlen fana bɛ se k'a f'i ɲɛna fana est-ce que i bɛ k'a faamu bon o hukumu kɔnɔna la fana i bɛ taa sɔrɔ jiri min bɛ yen ni o bɛ dolo dɔnnaw bɛɛ bolo walima ni bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ni o jiri in ye o tuma o ye dɔgɔkun tile 7 jiri minnu b'a kɔnɔ n'a ni dolo yiriw bɛ tɔgɔma ɲɔgɔn fɛ bɛɛ lajɛlen b'o dɔn o bɛ yen mais secret wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ fara jiri in fana kan pour que min b'a to tasuma bɛ mɛnɛ a bɛ karisa mago ɲɛ Allahu Akbar est-ce que i bɛ k'a faamu voilà n'i y'a mɛn bundeli a fan bɛɛ tɛ kulu in de don o de ye moteur ye o tuma n'i y'a mɛn moteur yɛrɛ fana fan bɛɛ tɛ ni moteur in jiginna ka bɔ la dɔrɔn karasi tɛ ka baara kɛ très bien o tuma jiri o ye dolo jiri ye mais sababu jiri wɛrɛ jumɛn bɛ yen min bɛ fanga di dolo ka don jiri ma n'a bɛ se ka baara kɛ mago ɲinina ye o tuma caman bɛ ɲina nin jiri in de kɔ o tuma foroba jiri caman bɛ baara kɛ n'o de ye mais ni foroba jiri in bɔra o tuma jiri wɛrɛw bɛ yen gindo la minnu ye a mɔtɛri ye minnu ye a buntɛli ku ye n'i o fara kan dɔrɔn n'i ka dolo jiri ko dɔrɔn e kɔni bɛ ko dɔ i yɛrɛ la donc n'i y'ale ko voilà i tɛ deli ka fɛn min ye a bɛ fɛn dɔ de yiri la a bɛ fɛn dɔ de yiri la e yɛrɛ b'a dɔn k'i ye ko dɔ kɛ k'i ye ko dɔ kɛ i b'o taamasiyɛn sɔrɔ yɛlɛma bɛ don i ka ko la o awɔ Ala kɔni ma bɛɛ da bɛɛ tɛ kelen ye mais e bɔra i nɔ la dɔ farali i kan e yɛrɛ b'o dɔn i b'o dɔn ka taa sɔrɔ mɔgɔ f'i ɲɛna nin ye tiɲɛ minɛ alhamdulilah belebele nin fana faamuyara bon o hukumu kɔnɔna la fana i bɛ taa sɔrɔ gindo min bɛ fara kan n'o ye jiri in ye pour que dolo jiri in bɛ se ka marcher mɔgɔ bolo o tuma an fɛ yen farafinna o jiri bɛ yen mais minnu bɛ yen n'olu fana nansara minnu bɛ continent européen kan olu fana kɛnfɛn dɔ de fana bɛ fara olu ka dolo ta kan mun ma olu fana ka fanga d'u ma an ka jiri tɛ sɔrɔ yen mais olu fana ta ni kɛnfɛn dɔ de bɛ taa n'i y'o fana fara olu ta kan dɔrɔn i b'a olu fana ta bɛ mɛnɛ u bolo est-ce que i bɛ ka faamu n'Ala ka dɛmɛ sala alhamdulilah aw yɛrɛ bɔra ka belebeleba lamɛn n'o ye an ka karamɔgɔba ye dolo karamɔgɔ ye a ye min fɔ alhamdulilah nin kan ka limana bɛɛ wasa belebele an b'an torin ka taa ni babu ye dɔɔni halisa n'Ala ka dɛmɛ an ye dɔ faamu dolo la an bɛ tila ka segin an kɔ dɔɔni nka san'o cɛ an bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ yalima siro in belebele an y'i ka siro in komɛ dɛ siga foyi t'a la an ye siro in komɛ an nakun yɛrɛ belebeleba kun fɔlɔ ye siro in ye n'Ala ka dɛmɛ bari sabu ka d'a kan siro in a fɔra k'a bɛ mako belebeleba minnu ɲa n'Ala ka dɛmɛ i b'a dɔn bi an bɛ yɔrɔ min na hadamadenw bɛɛ b'i sen kan ka caman mangɛnɛ siga foyi t'a la donc an bɛ fɛ ka dɔɔni fɔ an ɲɛna o la an ka sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka taa dɔɔni halisa n'Ala ka dɛmɛ rabi Ala ka saba bɛn famu ko ɲuman Ala k'o d'a ma Ala ka lafiya n'a baara kama sɔli ala Muhammadin salim i ye ɲininkali min kɛ siro la o tuma siro in ale y'an ka jiri gɛrɛgɛrɛw ye n'o y'an ka farafin jiriw ye ɲagami den kelen foyi t'a la a bɛɛ dilannen don an fɛ yan wa an yɛrɛ de fana b'a bɛɛ lajɛlen dilan fana ni Ala ka dɛmɛ inshallah o tuma ɲɛ bɛ siro in na siro in tɔgɔ de ko a kun tɛ yen a kun tɛ yen awɔ voilà o tuma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan siro in a tɔgɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bari mɔgɔw b'a fɔ ko n ye farafin furaw ta n tɛ nɔya la a tɛ effet kɛ n na o tuma n tɛ jaabi sɔrɔ a la ayi o t'an ka siro in ye parce que siro in sɛgɛsɛgɛra k'a dɔn ka lakika ɲɛdɔn a la ka sɔrɔ k'a bɔ k'a di mɔgɔw ma o de kama bi bi in na tɔgɔ duman b'an na fan bɛɛ fɛ siro in ka kibaruya la kabako siro n'Ala ka dɛmɛ siro in bɛ taa Mali fan bɛɛ o tuma a bɛ feere hali kɔkan jamanaw la o tuma an ka lasigidenw yɛrɛ bɛ Faransi ka taa se fo Itali ma an ka siro nin bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na siro ni mɔgɔ min y'a traitement a ta ka su a ɲɛ ma balimakɛ i bɛna dɔn ko ja ko farafin yiri bɛ se ka ko dɔ ɲɛmɔgɔ ye a bɛ se ka mɔgɔw furakɛ
wallahi an ka nin suru in mɔgɔ bɛ ka commentaire da la min bɛ n'a ka bon kosɛbɛ dɛ Allahu akbar hali ni tension ye mɔgɔ bin sisan n'i y'a da a tigi ma dans 30 minutes a bɛ wuli k'i sigi a y'o kɛ de o preuve caman bɛ yen de et puis a bɛ diabète a b'o fana régler o kuma ka taa se sumaya ma hali ni sumaya b'i la n'i y'a traitement suivi a bɛ sumaya ko ka bɔ i la ka taa se furudimi fana ma balimakɛ tugu suru in na dɔrɔn o kuma ka taa se koko ma koko min bɛ yen ni a ma chronique n'a ma juguya ka fanga ba sɔrɔ o kuma a b'o fana kɛlɛ sinon nin waati in na o fɛn a kan ka mɔgɔ sɛgɛn a bɛ ka mɔgɔ sɛgɛn dɛ bon o fura ɲuman de fana bɛ yan komi bi émission t'o kan an bɛ nin suru in de kan n'o tɛ koko traitement ayi Mali kɔnɔ Mali ko kan alhamdulilayi o jɔyɔrɔ yɛrɛ t'a la Allahu akbar est-ce que y'a faamu n ka pharmaco bɛ bɛn o siga tɛ nin na pharmaco bɛ Firdawsi a bɛ Mali fan bɛɛ siga tɛ nin na n'Ala ka dɛmɛ inshallah wallahi o de hukumu kɔnɔna la a bɛ infection fana furakɛ balimakɛ infection mana k'i la cogo o cogo muso infection mana k'i la cogo o cogo gɛrɛ nin na dɔrɔn ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'u farikolo bɛ sɛgɛn u yɛrɛ ma n'a bɛ fɔ ko fatigue générale balimakɛ tugu suru in na dɔrɔn suru in nafa tɛ se ka fɔ ka ban Allahu akbar o kuma o de kama suru in tɔgɔ de la ko a kun tɛ yen bari n'i y'a ta a b'a kɛ i n'a fɔ bana kun t'i la de a tɔgɔ de ye a kun tɛ yen a kun tɛ yen donc a nafa de ye nin yɔrɔ ye a nafa de ye nin yɔrɔ ye nafa camanw de bɛ a la an da ma se minnu ma i y'a faamu hali ka taa se an balima dɔw bɛ yen u dakasa bɛ bɔ awɔ i y'a faamu dakasa bɔ bɛ mɔgɔ minnu na o kuma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen furakɛ n'an k'o ma ko haleine de bouche dakasa bɔ bɛ mɔgɔ minnu na a kuma a bɛ nin bɛɛ lajɛlen fana furakɛ o kɛcogo b'a la n'o fɔra ɲɛna a b'olu kɛ bon suru in fana ala n'a fɔ an ko suru babu in toujours an bɛ ale de kan o kuma suru in a bɛ bana camanw de furakɛ i n'a fɔ an da sera minnu ma ni Ala ka dɛmɛ inshallah o kuma tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ se k'a fɔ ko nin suru kelen bɛ se ka nin bana bɛɛ furakɛ cogo di voilà parce que bi bi in na maliyɛn ma da a yɛrɛ la kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma o kuma an ka dɔn nin an ka jiri gɛrɛgɛrɛw de namara foyi tɛ ninnu na an ye bana minnu ko fɔ a bɛ se ka le fɛn wɛrɛ furakɛ min tɛ nin ye walahi n'i tugura suru in na i bɛna dɔn k'a fɔ i bɛ fɛn dɔ kan a bɛ kɛnɛya yɛrɛ de nati hadamaden farisogo la ka sababu kɛ jumɛn ye jiri kelenw tɛ a la o jiriw de faralen don ɲɔgɔn kan jiri minnu bɛ yen n'u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'u bɛ se ka ni bana kunfɛla ninnu kɛlɛ ka bɔ hadamaden farisogo la balimakɛ n'i ye a ta i bɛna jɔyɔrɔ ye Allahu akbar i y'a faamu donc yiri in il paraît que bɔcogoya de b'a la wa walima wa yiri in fana a bɛ dilan cogo jumɛn na barisa mun ye kabako ye dɛ siga foyi t'a la n'Ala ka dɛmɛ ye kabako don yiri in bɔcogo b'a la dilancogo b'a la lasogo cogo ɲuman fana bɛ a la fana ni Ala ka dɛmɛ inshallah n'i ye fɛn ɲuman fɛn fɛn ye i b'a sɔrɔ kɛcogo ɲuman dɔ de b'a la o de kama an bɛ a baara n'o kɛcogo ɲuman ye ka sɔrɔ ka labɔ k'a di limaniyaw ma bari kɛnɛya ye fɛn min ye a kuma hadamaden janto hadamaden ka kɛnɛya la mɔgɔ i tɛ se ka bɛɛ kɛnɛya nka i bɛ se ka maa caman furakɛ n'Ala ka dɛmɛ inshallah a kuma an kana tigɛ an yɛrɛ ka jiriw la an ka da an ka furaw la an k'u ta an k'u utiliser an bɛ kɛnɛ an yɛrɛ ye bari Ala ye hadamaden bange dugukolo kan i kɛnɛya yiri bɛ sɔrɔ dugukolo fɛnɛ kan est ce que bɛ ka faamu o kuma ni Ala ka dɛmɛ inshallah kɛnɛya bɛ bɔ Ala de yɔrɔ nka hadamaden bɛ sababu lamaga nka ni sababu ɲuman fɛnɛ lamaga Ala b'i dɛmɛ o kuma n'i ye ji min minɔgɔ bɛ b'i la tuma dɔ n'i ma ji min minɔgɔ b'i faga nka Ala bɛ yen o kuma balimakɛ n'i ma kɛnɛ fura ta i k'i yɛrɛ kɛnɛya suru in tɔgɔ de ko a kun tɛ yen ni e m'a da a la bidɔn kelen san dɔrɔn i ko essayer n'i kan k'a dafa fila i b'o dɔn bari Mali kɔnɔ Mali ko kan a y'an tɛ nin kuma fɔ tuguni a ye karamɔgɔ nin fura in kɔni a ye n'Ala sɔnna a ma an yɛrɛ fana tɛ taa ka nin to dɛ barisa an ye fura in mamutu bɛ cogo min na n'Ala sɔnna an tɛ taa ka nin to dɛ an bɛɛ bɛ taa o kumana kini ko donc fura in tacogoya jumɛn bɛ fura in na alhamdulilayi a tacogoya o ka nɔgɔn o kuma sɔgɔmada fɛ vertu ɲɛ kelen ani tilegan fɛ vertu ɲɛ kelen ani su fɛ vertu ɲɛ kelen tiɲɛna a tɛ tɛmɛ o kan a tɛ tɛmɛ o kan n'Ala ka dɛmɛ bon tuma dɔ la mɔgɔ minnu bɛ yen n'i ka sɔn n'u ka bana chroniquera kosɛbɛ olu b'a ta vertu ɲɛ fila i y'a faamu parce que dɔ ka bana bɛ se ka juguya ka tɛmɛ dɔ ta kan n'a ka jugu kosɛbɛ dɛ e ka kunfɔlɔ traitement la e b'a ta vertu ɲɛ fila i y'a faamu ni Ala ka dɛmɛ inshallah bon a bɛ se ka kɛ fɛnɛ ka fiyɛli fɛnɛ kɛ voilà dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ k'u yɛrɛ fiyɛ o de ka d'u ye wa ka jugu yɛrɛ ma ni fɛn bɛɛ ko jugumanba n'i y'a kɛ k'i yɛrɛ fiyɛ i bɛna Ala ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ye suro in n'i y'a ta i bɛna dɔn min b'a la an ye suro in tɔgɔ min koyi i y'a faamu o kuma a tɔgɔ de ko a kun tɛ yen n y'a f'i ɲɛna nin ye mɔgɔ lawuli mɔgɔ min bɛ nutrition a bɔ k'a di u y'a dama dɔ dans 30 minutes a wulila Allahu akbar k'a kɛ k'a ye n'i y'a ta i b'ale jaabi de fɛnɛ sɔrɔ ni Ala ka dɛmɛ inshallah alhamdulillah o kuma an tɛ kuma caya ale kan nka n'i bɛ fɛ k'a si dɔn o kuma n'i magara la i bɛna dɔn ko fɛn min don a tɛ tɛmɛ o kan Ala ka dɛmɛ inshallah alhamdulillah yalima ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka suro in commandé ka bɔ kɔfɛ o bɛ se k'a lasɔrɔ cogoya jumɛn na parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sisan o mɔgɔ bɛ suro in na mais n'olu y'a san a tacogo t'u bolo yalima e bɛ se ka
kɛcogoya jumɛn kɛ kɔrɔlen a bɛ taa jamana minnu kɔnɔ o bɛ taa tacogo jumɛn i bɛ se k'o ɲɛfɔ nɔgɔya la alhamdulillah yɔrɔ bi ala ka saba bɛn bon suro in a tagali ka nɔgɔ i y'a faamu i n'a fɔ minnu yɛrɛ bɛ italien fɛnw fɛ an ka lasigidenw bɛ yen n'u y'olu contacter dɔrɔn u b'olu sɔrɔ bon faransi fɛnɛ a b'o cogoya kelen fɛnɛ ni contactement kɛra a bɛ se ka envoyer u ma bon an yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka bɔ yan fɛnɛ k'a ci mɔgɔw fɛnɛ ma i y'a faamu bon tuma dɔ la kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ y'a ɲini an fɛ sisan ko n'an bɛ olu ta ci ka taa an ka muguma bɔ voilà bon muguma labɔn fɛnɛ bɛ sen na parce que o cili fɛnɛ ka nɔgɔ ka tɛmɛ bidon kan parce que bidon ka girin voilà bon dɔw la u bɛ prix demander ka taa sɔrɔ fura yɛrɛ sɔngɔ tɛ min bɔ i y'a faamu mais a muguma a fara a jima kan a bɛɛ de ye kelen i y'a faamu k'a bonya k'a ci ka taa kɔnɔ gɛlɛya foyi t'o la voilà agence bɛ yen minnu ka baara b'olu kama voilà bon fo ka taa se DSL ninnu fɛnɛ ma cili kɔni an bɛ ka fura fɛn fɛn a cili ma gɛlɛn alhamdulillah karamɔgɔ o diyara n kosɛbɛ donc n'ala sɔnna ma o ɲininkali tɔw bɛ kɔfɛ an bɛna an da don o tɔw fana na an y'i ka belebeleba dɔ fana tɔgɔ mɛn ko garijɛgɛ an bɛ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn la kɛnɛya kɔfɛ garijɛgɛ ɲɔgɔn tɛ dɛ ko za wagati ayiwa karamɔgɔ an kɔni bɛ fɛ k'i da don o fana na i ka dɔɔnin fɔ an ɲɛna o la n'ala ka dɛmɛ alhamdulillah n'i ko an ka kuma za wagati kan i da sera fɛnba de ma fɛn min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko sɛgɛn safinɛ i y'a faamu bari safinɛ kun ye jumɛn e ka se k'a faamu adamaden n'i nɔgɔra n'i ye safinɛ k'i ko i bɛ jɛ walima fini n'i nɔgɔra n'i ye safinɛ kɛ fini a bɛ jɛ bon garijɛgɛ fana bɛ nɔgɔ don fɛn min bɛ garijɛgɛ nɔgɔ wuli ka bɔ yen ka tasi jɔsi ka bɔ yen o de ye za wagati ne ka kuma tɛ dɛ ala kira de ko ale salamu ko fantanya fura ye za wagati a ko tagana sura fila o ye kula auzu birabi nas ani kula auzu birabi falaki a kuma kira y'u ɲɛfɔ n'ala ka dɛmɛ sa la o de kun kɔnɔna la iza wagati an ka taa nafolo baara ma dɛ nka garijɛgɛ o ni nafolo fana tɛ kelen nka bi babu bɛ garijɛgɛ de kan mais n balimakɛ k'e garijɛgɛ sanuya garijɛgɛ yɛrɛ kana jɔ fiyewu iza wagati gindo bɛ n'a kɛra ka dɛmɛ i b'a fɔ alhamdulillah i y'a faamu a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na o kuma ni ala ka dɛmɛ inshallah wa ale kɛcogo ka nɔgɔn a bɛ baara ni kami jɛman de voilà a bɛ baara ni kami jɛman ye a kɛcogo tɔ n'i y'a ta a bɛɛ lajɛlen min ɲɛf'i ɲɛna o kuma ala ko tɛ t'a kɔnɔ foyi t'a kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ni ala sariya de bɛn ni ala ka dɛmɛ inshallah dɛmɛ ɲini don ka bɔ ala subhanahu wa ta'ala fɛ kama ala ka se k'e yɛrɛ sɔn garijɛgɛ dɔ la k'i dayɛlɛ i yɛrɛ ye bari adamaden tɛ se foyi la ala de bɛ ko bɛɛ kɛ wa ko in bɛ ɲini ala de fɛ wa ala de bɛ sɔn fɛnɛ ka ko dɔ fɛnɛ kɛ i ye ni ala ka dɛmɛ inshallah i bɛ ka faamu voilà parce que n'a ma fɔ dɔ in o tɛ se ka faamu adamaden tɛ ala sɔrɔ ni sababu tɛ i y'a faamu hali pour an ka se ala ma ala ye sababu dɔw de fɔ a ye nin kɛ a ye nin kɛ a bɛ kɛ wala sababu de don bon ala fɛnɛ sababu de fɛnɛ da o kuma fɛn minnu bɛ n'i ye nin kɛ o kuma ni ala bɛ nin ko in k'i ye o kuma ala deli de don ka bɔ ala yɛrɛ yɔrɔ ni a kɛra o kuma ala bɛ ɲin'a ka danfɛn na ka garijɛgɛ fitinin d'a ma min ni min b'i bolo kɔrɔ n'o tɛ kelen ye ase bɛ ka faamu wa n'ala ka dɛmɛ an ka iza wagati a garijɛgɛ baara o kuma ale fɛnɛ an tɛ kuma la a bɛ n'a fɔ tasuma de i b'a dɔn ni magara tasuma la a b'i jeni i b'i tigɛ bɔ a la o kuma k'a fɔ i ye iza wagati baara i ma nɔya la o t'an ka garijɛgɛ tɛ ɲɛ dɛ n balimakɛ n'a sɔrɔ ne tun bɛ 5 sɔrɔ n'i ye 10 sɔrɔ dɔ ma ɲɛ dɔ ɲɛna n'i bɛ 10 sɔrɔ n'i ye 15 sɔrɔ tiɲɛ na o ye belebeleba ye n'ala ka dɛmɛ sɛ la ale babu an t'ale kuma caya nka ni mɔgɔ min mago b'ale fɛnɛ la balimakɛ ni magara la i bɛna sɔrɔ ayiwa parce que ale fana na ɲininkali kunkurunin tun b'an fɛ bari sabu a bɛ sɛbɛn ni nasi de wa walima wusulan de don a bɛ dilan o cogo la cogo di n'ala ka dɛmɛ inshallah o kuma ale nasi de don i y'a faamu nasi de y'ale n'ala ka dɛmɛ nka a wusulan fɛnɛ bɛ yen don n'a nataala an da bɛna se olu ma nka bi babu o bɛ nasi in kan n'ala ka dɛmɛ ayiwa baasi tɛ ayiwa maliyɛnw bɛ diɲɛ fan o fan wagati na a bɛɛ lajɛlen nin mɛn n'o y'an ka karamɔgɔ belebeleba ye n'o ye dolo karamɔgɔ ye an y'an sɛnsɛn ka s'a ma an y'o de fɔ a ɲɛna aw ka teleso mandi don n'o ye media mandi ye zikiri plus an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ sanga ni wagati an mana belebeleba min kɔmi an bɛ wuli k'o sɛgɛrɛ walasa ka maliyɛnw yɛrɛ de dɛmɛ bari sabu an bɛ yɔrɔ min na sisan nɔ hadamadenw bɛ ka taama u kunfɛ de mɔgɔw t'u ka kow dɔn tuguni donc a ka ca la n'a ye belebeleba ninnu sɔrɔ aw bolokɔrɔla la a ka ca ala fɛ laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ sabati o tuma na nin ye foli belebeleba an bɛna karamɔgɔ yɛrɛ ɲininka kumakan laban b'a fɛ bi a k'o fɔ an ɲɛna n'a y'a sɔrɔ fayida fana b'a bolo ka fɔ a k'o fana fɔ an ɲɛna komi nin babu daminɛnen n'ala ka diɲɛ ye salamu aleykum alhamdulillah
ni ala sɔnna inshallah san'an ka foli lamɛnbaaw ma komi i ye ɲininkali kɛ fayida la an bɛ fayida di an balimaw ma min bɛ se k'u nafa k'u to sigiyɔrɔ la n'ala ka dɛmɛ wa ka ko yɛrɛ ɲɛ komi an bɔra an ka za wagati garisɛgɛ baara kɔnɔ tan bon za wagati garisɛgɛ baara in pour que ka yɔrɔ dɔ fara an fɛ se mɔgɔw ye mɔgɔw ka se k'a faamu ale mɔgɔ fila tɛ jɛ a la o tuma et puis ala nasi tɛ tila mɔgɔ fila ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɔ ni mɔgɔ kelen kelen de tɔgɔ ye bari n'i y'a jateminɛ karamɔgɔ caman bɛ yen u bɛ se ka foroba nasi bɔ dɔrɔn k'a di bɛɛ ma ayiwa ni fɛn tɛ kelen dɛ o tuma ni kɛrɛnkɛrɛnnen de don mɔgɔ kelen i ta bɛ dilan i dan ma o tuma i b'a nafa fɛnɛ sɔrɔ i bɛ k'a faamu o tuma sariya de bɛ mɔgɔ la bi nka dɔnni baarali tɛ taa cɛsiri kɔ dɛ o de kun kɔnɔna la an ka iza wagati garisɛgɛ sira in bɛɛ lajɛlen ta bɛ baara a sira kan k'a d'i ma i kelen n'i y'a kɛ fɛnɛ i bɛ ala ka dɛmɛ fɛnɛ sɔrɔ saraka min b'a la fɛnɛ ala saraka ma ca fɛnɛ n'ala ka dɛmɛ inshallah i bɛ k'a faamu n bɛna fayida min di an balimaw ma ni min y'a kɛ i bɛ jaabi sɔrɔ ala tɔgɔ tɛ nkalon tigɛ dɛ n'ala ka dɛmɛ inshallah fayida jan tɛ commerçant min bɛ yen n'i ka marchéw jɔlen don walima mɔgɔ min bɛ yen n'i ka activité jɔlen don walima mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔw bɛ ka layidu tɛ yen nka a tɛ ka dafa balimakɛ n bɛna gindo di mɔgɔ ma dɛ o tuma k'aw ka tulo da la ka nin lamɛn walahi nin ye tiɲɛ awɔ e b'a dɔn ne b'a dɔn nka n'a ma ɲɛfɔ a tɛ faamu Allahu akbar siga tɛ nin na o tuma o ye ala tɔgɔ jumɛn ye o de ye arahamani nin ye tiɲɛ ye i y'a faamu nin ye tiɲɛ ye o de ye arahamani masa arahamani masa walahi balimakɛ n'i ye kɔnɔna fili nɔ garijɛgɛ la ya arahamani a taa siɲɛ 1000 su 7 k'a kan ni su 7 dafara kɔlɔsi bila dɔw t'a kɔrɔ dɔn dɛ i t'a kɔrɔ fɔ ya arahamani o de ye hinɛ masa ye i bɛ ka faamu o de ye hinɛ masa ye n'i y'a hindu bɔ a bɛ bɔ ni 299 299 fois ya arahamani hindu bɛ dɔw ma ni o y'a jate da ye nka a tɛ wurudo la dɛ i b'a wurudi siɲɛ 1000 su 7 k'a kan n'o dafara kɔlɔsi bila n balimakɛ sani tile 7 ka dafa n'i ye min ye walima a dafalen kɔfɛ tile 7 kɔfɛ n'i ye min i ka garisɛgɛ ko la walahi i bɛna dɔn ko ala ye masa ye k'ala mɔgɔ b'a tɔgɔ la Firdausi Allahu akbar n'ala ka dɛmɛ inshallah kuma an b'ala deli ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka faamu ɲuman k'an ye ala ka lafiya n'a baara kama sɔli ala muhammadin inshallah alhamdulillah o kuma i n'a fɔ dɔw bɛ ka ɲininkali kɛ ko numéro n'ala ka dɛmɛ inshallah n bɛna tila ka numéro fɛnɛ sɔrɔ jaw duguma nka an b'a ɲɛfɔ mɔgɔw bɛ se ka dɔɔni fɔ a la o tɛ ja ninnu fana ta bali n'ala ka dɛmɛ inshallah an ka numéro 73 93 87 78 orange orange voilà an ko maltel 63 95 45 57 n'ala ka dɛmɛ inshallah donc ninnu fila bɛ whatsapp walima kelen de whatsapp non an bɛ sɔrɔ orange la whatsapp la maltel ale direct inshallah tabarikala ala k'an bɛɛ sababa ma amin